Burkina Faso kɔnɔ maa 8 bɔnɛna o nin na sandiya ka dugudennin na n'ale bɛ jamana kɔrɔnfan camancɛ fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɛnkodugu marara. Kunu tɛnɛnlen nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnni kamasɔrɔ dugulenw kafolen don yaasa ka se ka denkuli dɔ kɛ bamacilaw bɛnna olu kan muguci kɔnɔ mɔgɔ 8 bɔnɛna o nin na. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko mugucikan fɔlɔ daminɛni kɔ maaw bɛɛ ye sentigɛ ta nka walejugukɛlaw ka mugujugu sera olu ma ka se ka o nin bɔ o ra. Musa Sawadogo ye sandiya ka dugulen dɔ ye ale y'a ɲɛfɔ an ye nka a ma sɔn k'a kan di an ma. A ko nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnni kɔ ale bɔra a ka foro la k'a b'a senfa ka se nin denkuli kɛnɛ nin kan ko nka ɲani ale ka se nin yɔrɔ nin na ale ye mugucikan mɛn k'a sɔrɔ a tun tora kilomɛtiri 1 ale ka se nin yɔrɔ nin na. A ko o bɛɛ n'a ta k'a bɛ taa filɛli kɛ fɛn min bɛ kɛra sira kan ale ye dɔw kunbɛn minnu bɛ bolila ka sɔ kɔ o y'a fɔ ale ɲɛna ko fagali de bɛ denkuli kɛnɛ kan. Musa Sawadogo ko ale sɔgɔra ka taa gendarmew sɛgɛrɛ a ko ɲani finitigiw ka se nin kɛnɛ nin kan fagali tun banna yɔrɔ bɛɛ tun sumana minnu sera ka boli olu ko kisira maajugu tununa tu kɔnɔ. A siɲɛko fɔlɔ tɛ nin ye ni jɛnkulu maramafɛntigiw bɛ bɛnna dugulenw kan k'a sɔrɔ olu bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan walima o bɛ seli la. Hakilina jigira Desanburu kalo tile 12 san 2019 tɛmɛnni Nansi Mosi ani Gerima dugudennin kɔnɔ n'olu bɛ jamana worodugu camancɛ fan fɛ jatigɛ walikɛlaw tun bɛnna nin dugudennin 2 ninnu kan k'a sɔrɔ olu tun bɛ denkuli la maa 5 tun bɔnɛna o nin na. Nin tun ye Kadɛrɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.